Diko eka nali dunakona makonye. Président Alabama Bribecheo. Talatado le 30 Memorial Modibo Keita kono. Obena John John Waredama. Dobe komi John John di kuta tikijon. Ngo iri mani ndira mauma yao. Au makumola de hasiriya do ani nyengo ya. Kana bo pengunde hasiriya ni nyengo ya dedu. Ame colonel fo konare Muniru konare ka foli be na digo e maliende ni bonya kerae uka jira takana damu ukanga dia maliembe me kuma tinde min kerae maketo yo hasiriya dedu ani nyengo ya abe kanga ni dongura e munye kuma bebe kanga dala e munye ate majabi alebe ala de to ala ka barake ay ala de do ani mauche tembe kadawi aya fai kuno ni belebele ba ya kelenga kumala Muniru tumbe ananga letna anyake baroe kelen anna belebele mbe kumala akobula foite digina tembe kadu ka fon na ala konbe abekera ala nyena o de la ala be kanga kiru tige le 30 talatado Biko kanumbaga be ambe memorial fafo kana anjo gidronka kaira ko mo were be ma be ko mauti klini menu mena penda ma diko tu do atu fadon jamana tani nduru uya iro rudela ka fo dine nyema ube politique moko ni 2020 marqué ay moko kelenta ambe penda ma be jera ko diko didu ode makundo fo bukti kunchi kukola Digo ko inda sorry bamba ko indo na diari ala de ake digo na ma di ala de ake foni tara bagala erema ko bedaraka ka do daka ambo kalama tombo tu jene ka do ke pura ka toala ka do ke puru ka mafia ka do ka eko puru ka akasa ala combatto ya ne da ada matla dikola ka maubla sira matla dikola ka panta unyeji che Minumba kono be kanga million keleni wa kemeta we kanga dodi dikuma sarasi minuna na kuna na parasa be utara war di dikuma o dikuta kunyala dromete dilama ayake faso de kama ka daka wuli teri ka genka bo fangala pour ka se damana ka lafia o kelen de be kanga ne masangare kana bo ko kunne hasiliya ani bese gontinya de do wallahi tallahi diko ko kana bu foi ku nyengo ya de do wallahi Ademakae, Oko Senpe Kaka Mokobisa Babakono, Nguka Nanutoe, Harry Sinin Sigilemeka Kono, Semasi Mokofla, Doron de Bala, Semasi Mokofla, Kaunjim, Ani Madame Jawara, Abana. Moko Mokobisa Babakono, Komime Gouvernement, Kabe Mokomuka, Monguka Nanai. Semasi Ma Kilindron de Bala, Ode Salia, Kuka Nanai. Anak kalon tiga ba kalau era tem maloya ni kalon maloya makila era hari ni saya begile aben ni ndron ambo kalama warre be dila mau ka nini wala do fona be balo ni ndela ukana bona kini bien be na te ka ke kini na olube kulela bo menu fana ka na bu bolo kini bien te olube kulela ko na be ko me kini bien te menu fana ni kini bien bu bolo na te pour ka kala kele be fle kana nyini yoro janda ni kila flado Mbu bonyo na ku sarada ye minu ka na bona o e boy anaka mo minu tumbalo lembe boala ni bubu ayo ka daga tipo o ma be oluma min tumbe doluma o kasikunde be sena dani de Paris bo minu fana be ko kini miye bubulo menate o emse mo do yi abete ado olube neni na ko pasa ma fanga duma kele be fle diko dengera ya Mohamed Bey Zena Mulai Zena Abidin be akeraya diko dene karaya mogobe ni komba ke kimi dema do we musoma do diko ka famille jumamba kono mba ka unyininga c'est-à-dire que hasiria ni besengontinya wallahi hasiria de do billahi tallahi ntape diko minke do kai ubi atoko kanadia me yiri mani ndira mauma ya muna uma do fula ya mau dekore la ya omo kumola ne
ayi o te kuma ngo nyengoya do ani hasiria kana bo fen kungwa nyengoya ni hasiria awa ube meka ni ye pasala ka bara de do nga seben tuna ma sangare mauye seben mindima me ala seben mindima o te tunu voilà diko be meka buguri ke maunyela aya nini nero ko aya nina te fuige neni be fenge mala wulu kure suku be jo wulu be wo ke ate suku taka balide ambe wulu genga boy kata suku la kule inte fuige ni kule tume penye samba so diko saramen adona kele la be diara la ay kodi ko kele kaya umokumola de ay pede ko kele kaya bube taramino umokumola de odo umako bala Muniru ya fonye kunu ambe barola akone diko ibeka bazi kono preza akoko ibeka ambe kokelendo odo abe premier ministre ya de la de odo abe premier ministre ya de la ako ibeka ma ko ibeka nima sa ibeka mali president ayo forum ndro ibeka e musarbo Muniru ya ya fe mi fo ye ko mege mali president diko ko ni masa wallahi bege mali president amaka ya e o fo ye ngabe waliju ina waliju nyena ma be ta mala angere be diko de parce ay fembe ni ala fe ala ya bege wallahi ay fembe ni na kono gane ala ya kai awa ala be continue ka kai parce ala ba dusukundo e bitare abe do fo e murbo siribe abe do fo kuno antume capitaine denga keneka Grand sigira e tumbe ne tumbe akera sori kamensoka imeblula jama bade tumbe moribo siribe kumana ngona dana on masi sansa beke mali president parce ba solution bedo har do fora moribo siribe rema ama poni jamana ngono ko moribo epede ama poni jamana ngono ko moribo initiative beta ka du 45 milliards jamana ni ye denyuma e beto nini na re ki mangoya mais ala e mo min ko ka jema sangare obeto mandiala har ni ye boboka mo to kasame diko Mamadou Madani di Fatoumata Guru ye dengele mindi malima kini che amba follow de lao na le tunte samba soro boabe ya me adala kande boalata aba podomi prezae tumbe akaeta kele bana subentara kamange ko kele bana ibeka be ko sabali bubula kele bana o kera juma sibiri dimasi tene talata fanga bina ababo domi ko sanji tena kayo hakilisi anga meeting beke nebo nyini ne ka ala fe ala yo kai akoni beka ni ya korobo iba ibeka ya ya na ko au meleke wali jula obe kanga wali junini obe munge ha denyuma ndron de benini denyuma ndron na ala cheu dama ras jal à Bamako. Le ministre de la Défense, le chef de guerre, le commandant en chef, le chef d'état-major particulier de Diko, nous on est là pour sauvegarder Warao Kanadou. Warao Kanadou. Danibe Europe, Amérique, allez Kango Bella Kolochi. Ras jal, allez Bamako. Gandhi Malien, allez Bamako. Quand la battante Winnie Mandela malienne, Jeunesse Sogodogo, elle est France. Ras Balaïra, elle est France. Jason, Jezi, elle est France. Oh, ni mo damado nuno ako kuma bisulula. Dani kelinga kuma dron, abako kuma beko kari. Mo mi mbala je video la direct kacha mo ba woro direct la. O mo kote Mali kono ya. Ma kelen de tout monsieur ko ke o eras batidi eno ma ni be do tala je bi woro ari bubula reta ka chano lutai o luka nini be digi malawa bubula minte kulun kuna te kulun julao nene re kumana mo ko bafla be na je diretila no be ari mo ko ke me bi wulum la tula je bo lu kon mu da ko de bola kwa anga na bona Mamadou Goro de ye ko juku kele ye nunu kana min bon ye nunu ka kini binya min dan ni ka soro na ti se ka kala na ye nyogo ye mabongi jota kala imbe fle apekalo
Obekanga poko mimbe na pridi kuta bororo ngao kana bororo ere me ko ni abu ye ya ube na bi talata do abu ube kuma ube na me ku bora yoro juma diko tu don ere ala minda ma bokola ibe so ma ni ma so ma be ka hasigi bandau taraka kongo furo de la anaka ngam furo kana bla malikuna beko ko Sumaila be ka 2022 ala ko ayi na ere mako benga Sumaila la ya me bo auta kunala ha jamana indela ni kumana babo ko sama singamba sempla ifa sempla ebe ke sama singamba ko sama nani ni har ni baro ko ni kalu bo digo ko intanga be balola utabla ga lafia o me lafia lenu pasale reta do fie wula atere zola je moko kalo kaminu ba fo ata kala mai tuma kelengela onde ba fo ya ko ai taw mogola utise kambo dugukolo ngoni nga pasala de imblai no nu segana bu maku au kana moko siwole au kana moko siwole fangala au toy nu segana bu maku pasi bisika fami faka ibisika tasuma min faka ibu jimi mise ko faka no bi bolo ba faka mais non ti bolale tasuma mi yuga ma si tise ko faka ka diko général, le chef d'état, le maréchal, le chef de guerre, le commandant en chef, le chef de sécurité, le haut commandement de la sécurité de Diko, c'est moi, Bouboula. Danime Yangoui, Ambe Yangou. Olute Segante Zina, Zonfora Zongo Dugula Minima d'abord. Jason a été en Kabarai. Ulube Kule, Sukubejo. Ulube Kule Jugunina, Dakala Tisekata, parce que mon imbala. Ay kure ay nelinke afana ni yoro ni fotokola ame peper nunu yininga babo ko Musa Traoré usege ame Mamutu Cham nunu yininga babo ko Musa usege utara kasola Kidal ambe cheblen drame yininga jongunda olu Mali ko minge Victor C20 kawru dukuru olu be se ka irana ka fu yininga me auta jamana kono nini doron président mami bon mana ke ni ngela e ka wolo ere ma fenye wallahi e dawa ko abe mo ko ni na dro ma kele wora tele diko ampresera diko ibeka kata unyina na ibeka ko bi sisa diko de be pajila yanu kana nyino fana ko tanga be kanga chawu sama woturo be kanga kiyon ema ko info ambe kangu samani no ni bu sama be digula ko ha diko ko ni mo ale deun Mohamed ani Zeni Abidin diko olu se ka fo amfa ele nge maligola abu se ka munde fo abu se ka mu fo maligola neni me fenge mala ha diko ya donta yan jamfa yan tarai ayi tuna ayang galaka kari ayang nyechi ayang keta nimbe orana Clément tumbe renouveau la ama boko diko ma foi ga ku yere damare nyokon jamba amu fo be ma me bitor ma boko diko ma foi ga ku ka hera ke cheka kama foi ga sisa diko boral ai tana ni ma be fo jamana ina ya ambe mutaka tal nu fo lu e kasoke ku ni du ga jamana benga madam fo no etira ya furumuso ala ka hera kanu emsengia ala bambechi atemera election kumbe bosa ole ko ka candidate amuru bo siribe ube ko mo oreta no beba fombeta no betara mombetu abechi waturu da mare ku tuno diko bora mena o boni bebe kanga ke idela ka diko ya be ma kelen jabi idela kayo abe kanga nini ube pembe be kanga faye akumana ka foko awye ningena ayi ale makunelo akwa ala emi be sangolo ni dugukolo da iki ka barake ala be kanga ka barake dongo do toko kura de be dadiko dongo do pen kura de be didiko ma dongo do madia de be kanga fradiko ka koka talatado Mali faso de nyuma bebe bo koni
honneur min kɛra Diko ye k'a diyara ye k'a diyara ye maliden bɛɛ tɛ fitiriwale koyi dɔw de y'a ye o ɲinɛna kunun kɔ a b'a ka kuranɛ n'a ka bere bila don min ka kɛlɛ kɛ o donw ma kuma dɛ o donw m'a fɔ ko diinɛ ɲɛmaa don komi sisan kɛlɛ banna olu m'u ka buru sɔngɔ sɔrɔ bubu min tun bɛ wari di ani IBK olu tagara o dimi de b'u la kana ɲini yɔrɔ jan nin yɔrɔ dɔrɔn de bubu ne yɛrɛ tɔgɔ ma bubu y'i dogo cɛ o k'a ka bɔ kɛ Modibo Sidibe y'i dogo wa u y'a minɛ siɲɛ 2 Sanogo n'a ka bere u tilala k'a bila Modibo bɛ kan ka yaala n'a ka danifili parce que a ma ko kɛ mais bubu dogo n tɔgɔma dogolen don wo kɔnɔ hali sini a ma ye k'a ka bɔ kɛ ale ko u ma ko a ma fɛn kɛ a ka bɔ tribunal bɛ yen a ka taa juge fɛ yen u k'a sarada k'a da maaw bɛ kaso la e kama e dogolen don k'e bɛ tila ka kɛ Mali ɲɛmaa ye e mana kɛ Mali ɲɛmaa ye e laban tɛ boli k'anw to yan k'i dogo e tɛ kɛ Mali ɲɛmaa ye ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i tɛ kɛ Mali ɲɛmaa ye yɔrɔ o yɔrɔ ka di i ka taa moriw fɛ i ka taa yɔrɔ o yɔrɔ ka di u ka dugawu k'i ye u ka kuranɛ jigi k'a bɛɛ kɛ e tɛ kɛ Mali président ye yan sababu ye mun ye parce que i ye kɛra fitiriwale Diko ma i ka mɔgɔw bɛ kan ka Diko nin su ni tile voilà tɛ kɛ Mali président ye yan fɔ ni Ala ko ye kalo ye n'o ye tiɲɛ ye e n'anw cɛ Ala bɛ kiiri ne yɛrɛ b'a fɛ u k'a bila de a ka taa élection na an bɛ na ye o jamana ye fitiriwale jamana de denmisɛnninw bila dɔrɔn u bɛ tilen ka Diko nin video mani minnu bɛ yen ni crédibilité yɛrɛ t'u la u bɛ kan ka Diko nin don o don a y'a don ta a y'a tun n'a ye hɔrɔn tɛ a ka bon hakili ma an b'an terikɛ Sarafo fo ka bɛɛ do kɛra Buba Fane i ka foli bɛ yan maa dɔ bɛ yen i ka kɛ hɔrɔn ye quoi Buba Fane bɛ IBK fɛ kunun u b'a fɛ bi u ma yɛlɛma hɔrɔnya tɛ maa min faga jamana in kɔnɔ e ka bɔli ma fɛn ɲɛ Buba Fane Sire ninnu ani Temega olu kɛra IBK fɛ kunun hali bi u b'a fɛ u ma yɛlɛma mais ninnu ni popa kumaw ni critiquerata Diko yɛrɛ ko a ye n critiquer nka aw kana kalon da cɛ la bɛɛ kalon président talata don le 30 jamana bɛ ŋun tan tugun ɲɛdimi bɛ maa caman min parce que u bɛna fɛn in ye a man d'u ye o don o tile 2 bɛɛ u tɛ Mali télé lajɛ ala Mamadou Madani den ani Fatumata Guro den aw kana ɲinɛ bi Sabalibugukaw bɛ bɔ bi ka centre Togola fa président aw ka quartier an bɛ Sabalibugukaw dɔn hɔrɔn don n'u bɛ min na u b'a la n'u t'a la u t'a la layidotigiw don quartier 3 bɛ Bamakɔ yan olu ka di dɛ o quartier 3 si tɛ Mali kɔnɔ ni jamana u b'a fɔ Sabalibugu bɛ yen ni sigara ko si t'i la Sikɔrɔnin bɛ yen ni jamana ka fɔ i tɔɔrɔ la Lafiyabugu bɛ yen nin quartier 3 bɛ Bamakɔ yan a tɛ jamana si la an b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn Kunba Dabo i ka foli bɛ yan k'i ka maaw bɛɛ la fo n b'a dɔn aw bɛ lamɛnni la sa Sikɔrɔnin Ala ka si kalifa an bɛɛ lajɛlen na si de bɛ mɔnɛ bɔ Diko tɛ kan k'u jaabi min na o de digilen b'u la Makuni ye jaabi ye o ni bɛɛ tun kɛla kelen mɔnɛ bɛ dɔw ba faga voilà o de la Diko ni tɔw man kan u bɛ ne neni réseau kan ne mago b'u la wa o t'a to ne ka bɔ Diko ka chef d'état-major ya le ministre de la défense le haut commandement de la sécurité l'homme secret de Diko c'est moi a bilennen dɔw b'o la ka taa o anw bɛ yan papa i b'a yɛlɛma i b'a bila i ka la nin ye Ganbadi ye nin bɛ fɔ fulaw de Maliba jora mete uninyama fuma maga oh Ganbadi photo
inde Allah e nelaɗo muɗum min joɗorima inde gonga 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 sade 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 sebeni lengelanga banani lengelanga mali bajora mete uninyama sumamaka oh Mamadou Dicko Angama ko foi tala kakatanai Ambéao tant que le chef d'état-major, le chef de guerre, le général maréchal Bouboula est là en Europe, tant que Kangelentigi, l'homme fort, le panafricain, Dani de Paris, allez France, Arras, Balaïra, allez Arras, Ja people, allez Bamakoya, Arras, Jal, allez Bamakoya, Gandhi malien, allez Bamakoya, Dani de Paris, allez France. Jene Sogodogo, allez France. Interke Jason, Jesse, allez France. Ne nous que les mecs qui courent là pour ma kanasama. Emaya dakurunya gele million gele uyo di Muriboma. Askia Moribo. Dani de Paris. Aye mago chama nye kato Franci. Barka de Badala. Da chama me barka tula. Menga général fo Sénégalais. Ba tigido Jo Bala. Komba fo. Sababu ame aduna jinnabe ko odon. Boli la mabe fado fo. Fado Sorobe Maloa. Mais Mohamed Zena Nene Ani Tobe Ubeto Tengona Ani Terga Yoro Ani Said Ani Musokoroba Dukono Diko Coin Suri Bamba Kato Intewa Bebe Douala Awa Beti Sekakai Président Bampla Mimba Kunania de Maeti Sagor. Barka. Hakili ba nyilin kanana bolo ba mine ka dun da desa mina we barka de. Mamudu Guru de. Mamudu Madani de. Ani Fatmata Guru de. Tu foki wale nyumando tanga metan setoro ala kana jito nonola ne kalo maunde fe ala ka goya nanga malu me fembe kanga bagama fembe kanga nini fembe kanga ka demba nini ala ka kiri do anche ala ko kiri tigeya angana se lahara folo mo yini ala bayin fe ima doyin famuwa ngo naunde be erreur la naunde kalon tige peuple ni ka sura onde yake ka profitala ala ka diko na ko be malo jamana ngono me minu be kanga bagama nu ba nina ka mangutu tien ala ko nu fana malo jamana ngono ala ka barka budala anu ko bela ya rabbi ne do baye na digiri la dro se ke kalon mi bulu e mane amunyera la masangara bejeo anga meta mabe man nege me tisigala nege kalon san ke me tinye be kwala kaka général naka chef d'état-major le chef de guerre ambea club de soutien 2 millions de personnes Mamadou Touré allait de Bokuna Magasa Semas Emuye ko be diko de me mo flying Kuzenga ara mangan sumara o Otma ya me ka fokwa simiti présenté de wa Ale ma voka se ka loi ele ma abe mun kono ala na muso
an yɛrɛ balimamuso ale yɛrɛ ma kunnen don o bɛ ka an ka fa nin don o don yanni i ka sɔrɔdasiw dɛmɛ i tɛ n'i fa dɛmɛ fɔlɔ anw fa tɛ e fa ye koyi anw terikɛ de don na i fa dɛmɛ o bɛ ka an ka neni i b'a ye réseau kan parce que i bɛ réseau kan don o don i fa bɛ neni yanni k'i da ye k'e bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ou bien ka taa palais fa ko 8 mars na 8 mars k'i fa kɛrɛfɛ o tɛ a bunenba b'i fa kɔ bi mais i fa yɛrɛ ma dɔn fiɲɛ wulila anw min b'a kɛrɛfɛ yan anw de bɛ tere k'anw ye nafigiw ni fɛnw an kɔni b'i fa bila a bɔra aw bolo k'a dun awɔ aw ka boli fanga nɔfɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye jamana in kɛnɛ kan kow ye nin de ye tu t'a la ta t'a la n'i y'a hali bi an b'an tɔ to la parce que i ye Diko den ye an bɛ kuma f'i ye n'an b'an makun parce que n'a ye do f'i ye a bɛ komi an ye Diko de la se neni ma ou bien an y'a dɔgɔya an b'an makun ala ka tiɲɛ dɛmɛ i fa bɛ neni na don o don anw de bɛ kan ka défend anw fa tɛ dɛ anw teri de don awɔ anw ma bɔ a la fana ne kɔni ma bɔ a la a ka ji tɛ n kɔnɔ a ka dumuni tɛ n kɔnɔ a ka mugan tɛ n kɔnɔ mais n b'a dɛmɛ en tant que son général le chef de guerre le commandement de haut conseil militaire de Diko l'homme secret de Diko ne don a bɛ secret kuma caman fɔ n ye maa ko n b'a ka kuma lakale n ko n'i ye dɔw fɔ jamana bɛ ci n b'a dɔn n bɛ minnu fɔ n bɛ minnu mara fana n b'o dɔn le maréchal le général de Diko c'est moi an b'a yɛrɛ revendiquer n'a ye parce que maloya t'an na voilà a kɔrɔ ta Isa Sambakuro Dieu Sidibé i ka foli bɛ yan Madame Karim Tarawele Aminata Diallo i ka foli bɛ yan mon jeune frère et mon fils bien-aimé l'analyste Ismaël Samake i ka foli bɛ yan Sekou Maïga i ka foli bɛ yan aw kana ɲina bi 15h 16h centre Togola Sabalibugu Diko ka commune 5 un club de soutien dirigé par l'homme respectable l'homme intègre digne honnête Wariba Bolo n'o ye Mohamed Touré ale de bɛ club de soutien kunna Imam Diko a commune 5 a section bɛ sigi bi le dynamique Sekou Keita a bɛ kɛ salle centrale Togola kɔnɔ bi wulada in na Bienvenue sur le Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. Président Begagayna Begera Tenye Unanaga Tondo Grekwala Kamaton Isa ore te kanga fokosobeo Masangare numbebula Oh ni ala Kamaton da kai Kanana yelema ka ke dole ala ko be dro aka ga ala ko Iko ye ninge me ari biaba kalmami ala Otea Ide Cheikh Karambe avec sélection on a Cheikh Karambe Octobre radio fréquence la kabo bolibana sugunina Cheikh Karambe avec sélection de gono Yakuba Koulibaly boucher international quartier Mali ani Furmuso Traoré akwa fulbe ya Konate Kuluba Terga Issa Konate Kuluba Moribo international Moribo Blé boucher international
bomogola Bubula ka ballon tan ka mone bomogola Diko ka ballon tan ka mone bomogola Zena ka ballon tan ka mone bomogola Mohamed Diko ka ballon tan ka mone bomogola Dauda ka ballon tan magasa ka bim Aye jɔ fara de ka jɔ fara ka kuru ka da Dani de pari kana jɔ ɲini de an y'a fara ka guwa kari ka da Modibo Sidibe de bɛna an deli an bɛna guwa don an bɛ sɔrɔ k'ale fana ka biw don a tɛ dan o Sisan an k'an ka Diko wele ko Roi Diko de Roi fɔra mɔgɔ 3 dɔrɔn de ma dunan kɔnɔ Roi de ballon o ye Pelé Roi de la pop music Michael Jackson Roi de reggae Rajal Kamogo Bob Marley Roi nanina à partir d'aujourd'hui a b'a wele ko Roi Mohamedou Diko parce que bi to fo ka jɔ kari voilà bi ti se ka don tugun Dani a y'a kala kama équipe min bɛ yen i b'a dɔn wa Bubula de arbitre ye Dani donne la balle Dani donne le ballon à Zezon dans la jeunesse jeunesse de Rasjal Rajal donne à Ras Balaïra ale bɛ fɛn tigɛ ka ta k'a di Diko ma Diko ko paw ka jɔ fara a ye jɔ kuru ka taa da ko ballon tan banna match banna an bɛ yɛrɛ woloden fo Modibo Sidibe k'a ka famille bɛɛ fo Sidibe la ale taara ka rentrée politique kɛ Yanfolila de Farzu i ka foli bɛ an bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan kunu Sori Kɛmɛso ka yɔrɔ la Sori Kɛmɛso ye milliardaire de i t'a dɔn a la yɛrɛ ale de ye maaw wele k'a ye na ko cɛba in ka kuma an k'a ka idée faamu mais ne ma Mali min faamu Mali la nin bɛɛ bɛ kɛ bɛɛ bɛ sɔn ko Modibo Sidibe homme d'état ye mais ni élection nana 0,1 ɲɛta tɛ Mali kɔnɔ koyi an bɛ to nin ɲɛniya in kɔnɔ yan ani mɔgɔ niniba ni hasidiya la jamana in kan ka wele de ko la république de Hasididugu wallahi ne bɛna Mali bɔ k'a wele la république de Hasididugu parce que jamana in tant que hasidiya ma bɔ an bɛ sa ɲɛni kɔnɔ yan de guerre de Diko Bubula don an b'a fɔ sa ala k'an bɛn dimanche wɛrɛ mais aw kana ɲina événement 3 bɛ yen Mamadou Touré ani Semasi mɔgɔw le 30 mémorial jɔnjɔnba bɛna di Diko ma an ka waliju o ye talata ye le premier bâtiment min b'a ka so carré kɔnɔ a bɛna paix sigi pour le Sahel o bâtiment bɛ yen gouvernement ma jɔ a yɛrɛ donc o bɛ inaugurer le premier par le premier ministre a bɛ faamu bi wulada in na Sabalibugu centre Togola kɔnɔ par les jeunes dynamiques Sekou Keita k'a b'a yira an na k'a fɔ Sabalibugu caman b'a fana kɔ ni ala sɔnna an bɛ président ni ala ye 16h yira an na maaw ko ko Mali ko tɛ maako de don an ta ye maako de ye koyi Mali de bɛ yen yan an ta ye maako de don dɛ Mali ko tɛ dɛ maako de don Bubula bɛ Modibo Sidibe fɛ Modibo Sidibe ye Mali de yan hadamaden don an botera IBK tun tɛ jinɛ ye ko maa de don maako de don minnu kɛlen bɛ ka sente fa bi 1,100,000 ni 100,000 bɛ d'u ma jinɛ de bɛ yen ko maaw de don voilà u y'an tromper ni a y'a kɛ mɔgɔ ye a y'a kɛ faso ko ye a ka fana Umar Mariko ni Modibo Sidibe olu de ta ye Mali ko ye anw ta ye maako de ye maako a bɛ faamu voilà aw ka général de tun bɛ le maréchal de Diko le chef de guerre Bubula don ala k'an bɛɛ dimanche wɛrɛ hakɛto bɛ nin kan président k'i fo Sori Kasoke n taara yɔrɔ o yɔrɔ n y'a sɔrɔ Sori Kasoke bɛ n kɛrɛfɛ an bɛ yɛlɛ a ka moto ni ka cɛ k'an jan fantanko de ka d'anw ye o an bɛ le professeur émérite n terikɛ n'o ye Jara ye aw bɛɛ b'a dɔn hôpital Luxembourg docteur min don a y'a yɛrɛ dɔn hɔrɔn don a bɛ maaw fɛ a bɛ fantanw fɛ bɛɛ b'a dɔn Jara le meilleur cardiologue du Mali le meilleur cardiologue du Mali
professeur Jara an b'a fo i y'a ye tuma tuma a bɛ yɛlɛ la kabiri 6 heures a b'a ka bureau la a bɛ taa banabagatɔw lajɛ nka ma ko Jara dimanche ni a ko dimanche tɛnɛ t'a la i tɛ se ka banabagatɔw to yen k'i ka lafiya an bɛ Jara fo ka wale ɲuman dɔn k'a dɔgɔninw fo du kɔnɔ ye ala ka hɛrɛ k'an n'a ye nka nɛgɛtigɛlaw kuluju la an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali bintigɛlaw ka foli bɛ yan Mali tailleur n bɛ n denw fo Kamite n denkɛ fɔlɔ Ture paselikɛla ba n b'i fo n ka Lagare ani n ka den mandi Mamutu Tarawele an bɛ Job fo ka Kamara fo ninnu bɛɛ y'an ka cɛdenw ye ka Kumba Dabo fo an b'a fɔ sa ko ala k'an bɛn dimanche wɛrɛ hakɛto bɛ nin kan salala Mahamadu Pacifique Falajɛ Papis kunun de y'a ye ɲɛ la a ye n kanu ko émission in k'a b'a bɛɛ lamɛn an b'i fo Papis a ye taa n'a ye dɔrɔn maa min somɔgɔw ma baara kɛ olu de ka mankan ka ca kolo kala kan u ni ju t'a la hakɛto bɛ nin kan salala Mahamadu an tɛ papa baara ɲɛna ballon bɛɛ banna an ye ballon ci cu an ye jɔ kari ka gazon bɛɛ ta sagaw y'a bɛɛ ɲimi ballon bɛ tan tugun wa Diko wɔsilen b'a sa ne y'ale sɛnsɛn k'a lajɛ komi ne de y'a ka général ye Diko e bɛ t'i da so kɔnɔ an bɛ to k'i digi ka dumuni ni boisson de ma sa i kɛlɛbaga tɛ yen tugun hakɛto bɛ nin kan salala Mahamadu